Chérifla filɛbagaw Chérifla kanubagaw an b'a fɔ ɲɛna k'aw aw bisimila an b'a aw fo dan tɛ foli mun na ka bɔ aw sigiyɔrɔ kana an sɔrɔ foli yan nɔ an ka ni télévision soba in na aw minnu tɛ sɛgɛn aw tɛ ɲina an b'a fɔ ɲɛna aw ni yantuma tuguni aw da kana an ka ni jɛmukan in kɛnɛ kɔnɔ mun na aw bɛɛ k'a ma ko taga segin tɛ kuma mun na aw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko kunnafoniw y'a jira k'a fɔ nin kalo in yɛrɛ tile 14 kana fɔ tile 22 la lajɛrɛ sigi k'a fɔ ba mun tun bɛ sen na an ka ni faaba in kɔnɔ n'o ye Bamako ye a kun cɛra a wolola laɲiniba 4 kan o laɲiniba 4 ninnu an bɛna an da maga olu de la ko olu o fɛsɛfɛsɛ nin jɛmukan kelen kɛnɛ kɔnɔ wa ayiwa walasa ko olu laɲini ninnu sabati ne ye wele bila ma ba saba ma nka jɛnɛ an ka ma ba saba ninnu présenté aw la sa n bɛna n jɛɲɔgɔn aw bɛɛ b'a ale dɔn sa kari o kari an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan ne n'ale de bɛ nin jɛɲɔgɔn in labɛn ɲɔgɔn fɛ ka tila k'a lase aw ma ɲɔgɔn fɛ fo aw ka salon kɔnɔ n'ale ye Dawuda Traoré an b'a fɛ yen i fana ni yantuma ni jɛmukan in kɛnɛ kɔnɔ wa n b'i fo kosɛbɛ monsieur Jara donc ka Chérifla filɛbaga bɛɛ fo i ka kɛnɛ kosɛbɛ alhamdulillah an ka bi maa welelen wa an b'a daminɛ an ka premier ministre ɲɛmaa kɔrɔ la sa n'o ye Musa Mara ye ale sɔnna k'an ka weleli jaabi bi su in na sa an b'a fɔ dan tɛ foli mun na an b'a fɔ a ɲɛna k'a ka bisimila an ka nin jɛmukan in kɛnɛ kɔnɔ i ka kɛnɛ kosɛbɛ an bɛ aw bɛɛ fo aw ka weleli la an b'aw ka bila la i ni cɛ i ni baraji an ka bi ma filanan ale tɔgɔ de ko Isa Kane ale ye ɲɛmaa dangan ye groupement dɔ kɔnɔ association dɔ kɔnɔ a bɛ fɔ mun ma nazarakan na ko groupe d'action pour un Mali nouveau monsieur Kane i ni yantuma i ni la i ka kɛnɛ kosɛbɛ merci beaucoup i ni susa kɛ an bɛ sufɛla la an sera sufɛla ma minɛ alhamdulillah n'o bɔra yen nɔ an ka professeur Basa ale fana tɛ présenté aw la tuguni barsabu ka da kan a bɛ deli ka na ni jɛmukan kelen kɔnɔ ale ye Mamadi Sisoko ye sa Mamadi Sisoko fasoden ɲumanya hukumu yɛrɛ kɔnɔ a ko a ma ko n'an mago jɔra la waati o waati k'an ka wele bila a ma k'a b'an ka wele jaabi fana ayiwa o jaabili in o de nana lawaleya bi tuguni sa professeur Sisoko an b'a fɔ ɲɛna i ni ce i ni baraji aw de ni ce aw ka baara la parce que aw bɛ baara min na maa tɛ se k'aw sara anw bɛ yan aw kɛrɛfɛ de k'aw dɛmɛ mais aw de ye folibaga ye i ni ce hali bi ala k'aw dɛmɛ an bɛ tila ka segin ka aw bɛɛ fo tuguni aw minnu sɔnna ka na an ka weleli jaabi ka aw da maga k'aw da don jamana kunkanko kumaw la sa ayiwa an bɛ kɔrɔfɔ ɲininkali fɔlɔ an b'o sɛmɛ an ka premier ministre kɔrɔ la sa n'o ye Musa Mara ye ayiwa an bɛ se ka e hakilinata dɔɔni sigi k'a fɔ ba mun n'a kun cɛra kari tɛmɛnen an ka faaba kɔnɔ palais de la culture la wa e yɛrɛ bolo enseignement jumɛn de kan bɔra ni sigikafɔba in kɔnɔ an bɛ an lamɛnbaga bɛɛ fo Jara komi i y'a fɔ cogoya min na sigikafɔ ye damu ye an ka jamana in a mana taa an ka togoda fɛn fɛn na ka da fɛ kɔrɔn fɛ fo tilebi fɛ ni ko gɛlɛyara k'a kɛ komi a bɛna bɔn maaw bɛ ɲɔgɔn wele ka sigi ka kuma tiɲɛ kan k'a lajɛ gɛlɛya jumɛn bɛ kin ni jamana kan fɛɛrɛ jumɛn kan ka tigɛ pour que k'an bɔ dingɛ kɔnɔ wa nin sigikafɔ in yɛrɛ ne bɛ taa fo yɔrɔ jan barisa n'i y'a ye depuis san 2012 fanga firila a tɛ ka fanga firila kuma min na ne y'a mɛn sira caman fɛ politiki tɔnw minnu tɛ politiki siraw kan mɔgɔw y'a ɲini jamana in fo an ka sigi an ka kuma k'a daminɛ o tuma fo bi san 7 an bɛ se k'a fɔ yɛrɛ a nana retard de la nka a kɛra wa kɛli yɛrɛ fɛnɛ na k'a sɔrɔ an ma dɔn a kunkun n'a ɲɛɲɛw la n'i y'a lajɛ a ɲɛnabɔlibagaw ye min fɔ an ye u ye plateforme min bila sen kan hali ni maa min tɛ kɛnɛ kan i bɛ se ka internet ta dɔrɔn k'i hakilinata ci a kan hakilinata 1,1 million de cira o kan o ye dɔ ye commune 700 ni dɔ commune 600 ni dɔ sigikafɔ kɛra o commune ninnu bɛɛ kɔnɔ kelen kelen Kidali région b'a la ka taa fan caman fɛ cercle région Bamako yan commune 6 Bamako Faba district ka taa se fo jamana kɔ kan jamana 24 ɲɔgɔnna sigikafɔ in a bilala sen kan an ka consulat kɔnɔ fo ka taa laban lajɛba min kɛra dɔgɔkun kelen ni dɔɔnin kɔnɔ CICB la ni bɛɛ welela ka na i kɛnɛ kan an kɔni ka faamuyali la dɔ kɛra a tun ka di an ye fanga sinaw n'o ye opposition ye
ni olu ka ɲɛma ye Soumaïla Cissé ye a tun ka d'an ye olu ka ye kɛnɛ kan ne yɛrɛ y'o kuma fɔ fan caman fɛ olu ma se ka ye kɛnɛ kan cogoya min na o ye fiɲɛ ye sigikafɔ in na nka dɔ kɛra an bɛ kan ka ɲininkali kɛ de an bɛ se ka mun de kɛ bi fo sinikɛnɛ pour que baara minnu kɛra bilali sen kan sira kan maliyɛn bɛɛ k'i yɛrɛ y'a kɔnɔ n ka faamuyali la o de kan ka kɛ ɲininkaliw ye sisan o y'i ka jaabi fɔlɔw ye sa olu fana diyara an ye kosɛbɛ an bɛna ɲininkali sɛmɛ sisan nɔ an ka Isa Kane la sa Isa Kane n'ale ye ɲɛma danga ye comme n y'a fɔ n ka babu daminɛ kɔnɔ groupe d'action pour un Mali nouveau ayiwa monsieur Kane e yɛrɛ kan ka jate fanga sinamatɔnw de fɛ wa walima e kan ka jate fanga niyɔrɔbatigiw de fɛ ne kan ka jate fanga sinamatɔnw de fɛ ayiwa i dantigɛ maintenant ne kɔni bɛ mun fɔ n ka premier ministre kɔrɔ ye a ko ko dɔ kɛra bon dɔ kɛra o ye tiɲɛ ye mais Mali mago bɛ yɔrɔ min na bi dɔ tɛ o Mali mago bɛ de ka mun b'a ɲɛnabɔ k'o de kɛ dɔ kɛra in c'est minimaliste en fait dɔ kɛra in kɔrɔ de ko i bɛ fitinin nɔfɛ n'i ye fitinin sɔrɔ dɔrɔn i b'i jɔ alors que an bɛ yɔrɔ min na bi n'an ma a caman de sɔrɔ foyi tɛ ɲɛnabɔ donc o de la yɛrɛ ne bolo sigikafɔ in a ma kɛ u ma a plateau labɛn a ma kɛ a format ma sigi ka ɲɛ bon n'i ma format sigi ka ɲɛ o de y'a to an ma don a la sinon ni a fɔra ko bɛɛ welela bamananw b'a fɔ ko sigikafɔ ye damu ye mais sigikafɔ ɲuman hakilinaw de bɛ na bɛɛ b'i hakilinata di a bɛ ɲɛ cogo min mais ni déjà au départ fiɲɛ dɔ bɛ a la aw ma mun corriger dɔw tɛ don wa o de la an ma don awa e bɛ ka mɔgɔ minnu jɔyɔrɔ fa nin kɛnɛ in kɔnɔ ayiwa n'o o ye association ye nanzarakan na yamaruyalen don tɔn n'a bɛ f'a ma an ka todunkan na tɔn ka politiki kɛ wa bon a yamaruyalen don tɔn ka politiki kɛ parce que tɔn politiki tɔn bɛ yen il suffit juste que i ka don mais tɔn dɔw bɛ yen u b'a kɛ ka sɔrɔ u ma yamaruya kɔnɔ mais ni a yamaruya sira de bɛ yen bon comme Mali la tɔn caman bɛ yen olu bɛ fonctionner ka sɔrɔ u ma taa o siraw fɛ donc an b'a bɛɛ fɛngɛ quoi mais sinon ne ye tɔn de ye et bɛ ne kɛ tɔn politique ye mais moi je suis pas politique mais je suis dans la lutte politique voilà il y a une différence quoi o faamuyana ayiwa sisan nɔ an bɛ ɲininkali kelen ye an b'o sɛmɛ an ka professeur Bala sa n'ale ye Sisoko ye Sisoko ne ko sigikafɔba in a tun bɛ maa caman kɔnɔ k'a tun tɛ se ka kɛ dɛ nka a kɛra fana a ɲɛna a ma ɲɛ o kɔni o ye ko wɛrɛ ye nka an bɛɛ bɛ mun dɔn an bɛɛ bɛ mun kalama an ka jamana ɲɛma n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye ale taara a la ayiwa jamana ɲɛma kɔrɔ yɛrɛ fana tun bɛ yen nɔ a sera ka kɛ ayiwa hakilina jumɛn de b'e bolo k'a fɔ an ɲɛna a ko kan dɛ ni ye n bila jamanadenw place la sigikafɔ kɛra mais sigikafɔ min tun miirila o man kɛ parce que n'a fɔra k'an ka sigi an bɛ sigi kun min na an bɛ sigi kuma min kunna an bɛ taa yanfan min fɛ an bɛ sigi cogo min aw ka kan ka jɛ k'o bɛɛ fɔ mais u fɔra ɲɔgɔn na jamana dun bɛ situation min na bi a ka gɛlɛn jagoya de don f'an ka sigi ka kuma maa si tɛ se k'a fɔ ko sigi ka kuma in sigikafɔ in maa si tɛ se k'a fɔ k'a man kan ka kɛ d'abord an bɛ jamana min kɔnɔ bi politique min bɛ sen na constitution yɛrɛ ye min fɔ bi minnu bɛ fanga la bi sini olu bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ opposition na minnu fana bɛ opposition na sini u b'u yɛrɛ sɔrɔ fanga kɔnɔ donc jagoya de don an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma opposant bi o de ye sini pouvoir ye sini pouvoir o de ye sini opposant ye donc an ka constitution yɛrɛ y'a yira k'a fɔ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka sigi ka kuma mais a bɛnna a ma bɛn u bɛnna ko minnu nana kɛ parce que opposition tun tɛ yen sema mɔgɔw fana tun y'i ban k'u tɛ taa maa dɔn min nana bɛn u cɛ kɔfɛ hakili jiginna i ka hakɛ to labanna k'i segi professeur i ka hakɛ to an ka nin jɛmukan in a faransɛlama ayiwa o tɛmɛna 16 heures wagati ye ayiwa sema ɲɛma babusentigi ale tun bɛ nin kɛnɛ in kan a y'i da fɛsɛfɛsɛ a fɛn caman na k'a lase an ka limanaw ma an tun bɛ fɛ k'o yɔrɔnin fɔ walasa an ka téléspectateurs bɛ se k'o faamuya parce que sema mɔgɔ ninnu n y'o de f'a ye nkaw tun ko k'aw tɛ taa depuis fɔra tuma min na k'aw ka accord in bɛ fɛsɛfɛsɛ aw y'a miiri dialogue in de bɛ na ko occasion ye pour que ka accord in fɛsɛfɛsɛ en tout cas aw ma sɔn aw ko k'aw tɛ taa mais après aw ni gouvernement nana bɛn
aw y'a participer a kɛra ko ɲuman ye ni opposition fana tun bɛ yen sisan a bɛ kɛ ko dafalen ye min mana b'o la bɛɛ ka jɛ tuguni k'o appliquer ɲɔgɔn fɛ an bɛ se k'a fɔ dialogue ye mako ɲa mais ani condition in na dialogue in kɛra cogo min anw b'a fɛ ka sigi k'aw lajɛ f'an k'a ye tuma min na min mana baaro sinon pour le moment n'a fɔra ko ka a fɔ n'a ɲana n'a ma ɲa an bɛ nkalon tigɛ monsieur Mara ɲininkali filanan yɔrɔ min ye an bɛ se k'a fɔ bisi k'a fɔ ba min kɛra a kɛra nisɔndiya ye bɛɛ kɔrɔ mais a ye k'a fɔ ko hali ni wara dabaw ma se ka taa yala foyi ma se ka ban ale bɛ se ka mun fɔ an ɲɛna an ye sigiyafɔ in depuis a daminɛna fo bi tuma o tuma ne ye kuma na n y'a ɲini minnu b'a ɲɛnabɔ fɔlɔ facilitateur ni organisateur u kana sɔn cogoya si ka taa ɲɛfɛ ka sɔrɔ u ma taa ni bɛɛ ye premier ministre n y'a fɔ a ye primature la a ye parti wele ka mɔgɔw ɲininka n y'a fɔ a ye n ye sɛbɛnni k'a kan barisa n'i ko ko an ka sigi ka fɔ kɛ hali an ka bɔ politiki minɛn kɔnɔ an ka kɛ jamana yɛrɛ ye bi ni mɔgɔ min ye FSD ta an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye maa si tɛ se k'a fɔ ko FSD ko fanga t'u la ni mɔgɔ min ye Sumayila Sise ta an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye maa si tɛ se k'a fɔ ko fanga t'a la wa ni maa minnu bɛ salle kɔnɔ aw b'o ɲininka ne y'a ɲini dialogue national phase nationale fɛ conclusion don samedi n ko an ka bɛnkanba dɔ kɛ n'o ye résolution ye k'a sɛbɛn a kɔnɔ n ko dialogue b'a ɲini jamana ɲɛmaa n'a jɛɲɔgɔnw fɛ u ka taa fanga sinamatɔ mɔgɔw ɲini u bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ u kana u n'u ka bɛnkan baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais salle kɔnɔ mɔgɔw ko k'u ma sɔn a ma parce que minnu bɛ salle kɔnɔ fɛnɛ an ka tiɲɛ fɔ minnu bɛ fanga fɛ olu tun ka ca ni minnu tɛ fanga fɛ o fana ye réalité et o yɔrɔ la an bɛ tiɲɛ dɔ segin fanga sinamatɔ mɔgɔw ma parce que olu fana ka siran dɔ tun y'o ye n'an mɔgɔ damadɔ dɔrɔn taara an bɛ taa kɛ kulu dɔ kɔnɔ kulu min fan bɛɛ ye fanga fɛmɔgɔw ye u bɛ na an noyer an tɛna se k'an hakilinata di donc an ka da la ne y'o fɔ fan bɛɛ fɛ sigiyafɔ in kɛra ka sɔrɔ olu ma yala o kɛra fiɲɛ ye mais o ye kunun ye don o don ye sɔgɔmada caman ye o de la an b'a fɔ toujours minnu bɛ fanga la olu de ka intérêt ye jamana ka basigi bi ka tɛmɛ bɛɛ kan minnu bɛ opposition na u fana ye jamana kɔnɔdenw ye mais min b'a sigi a suma kɔrɔ ani min b'a nafa sɔrɔ ni jamana dilanna o ye minnu bɛ fanga la de o u k'u miiri o ma u bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ pour que o ni fanga sinamatɔn ɲɛmaaw ka bɛn an ka avancer ka daminɛ bi ma fo sini ni sinikɛnɛ u k'o kɛ u y'a kɛ u m'a kɛ o kɔni o b'u bolo an kɔni b'an ta kɛ kuma de k'a ɲɛfɔ donc kɛnɛ i ka ɲininkali kɔni ka i ka hakilinata in ka sɔnji la hakilinata min bɛ ɲininkali kɔfɛ fɛn fɛn mana kɛ jamana kɔnɔ ni jamana kɔnɔden dɔw t'a la k'a fɔ k'a kɛra jamana bɛɛ tɔgɔ la o ye tɔgɔjɛ ye siga foyi t'o la ayiwa tɔgɔjɛ jɛna ka taa ni ɲininkali filanan ye Dawuda o ye tɔgɔjɛ e yɛrɛ bɛ se ka i jɔyɔrɔ fɛsɛfɛsɛ an ye nin kɛnɛ in kan Musa Mara barisabu ka d'a kan i kumakan b'a jira k'a fɔ waati dɔw la i bɛ fanga fɛ waati dɔw la i bɛ fanga sinamatɔnw fɛ e ka position yɛrɛ ye jumɛn de ye i b'a dɔn wa n bɛna min f'i ye sa o man di politiki mɔgɔw ye hali Kane yɛrɛ a tɛna diya ye mais anw ta tɛ fanga ko ni fanga sinamatɔ anw ka taa ye Mali ko de minnu bɛ fanga la bi n'i y'olu ta caman ta la ye jɔyɔrɔ ko b'a la wa minnu bɛ fanga sinamatɔw fana ma n'i y'olu fana ta caman ta k'a la jɔyɔrɔ ko b'a la pourquoi n b'o fɔ dɔw bɛ fanga sinamatɔw fɛ bi n'o ye FSD ye a ma mɛn dɔrɔn olu tun bɛ fanga la dɛ olu jɔyɔrɔ ninnu u tun b'o la tuma min na n'i tun y'olu ɲininka u bɛ ka min fɔ bi Mali la n'u tun b'o fɔ ɔ dɔw fana bɛ fanga fɛ bi a ma mɛn olu fana tun bɛ fanga sinamatɔw fɛ bi na n'i y'olu ɲininka olu ka kunu hakilinataw la Mali la n'olu bɛ sɔn ka jɔ o kɔrɔ bi ne bɛ ka kuma min fɔ anw bɛ nin kuma kelen kan depuis lawale la donc anw tɛ nin fan fila si fɛ an ma an damana an ma an n'an ka parti ani an jɛɲɔgɔnw o damana in an bɛna t'o la san joli an t'o dɔn dɛ nka an kɔni bɛ t'o la inshallah. Monsieur Kane o ɲininkali kelen an b'o tun wuli comme opposition mɔgɔ ye k'a ye k'a fɔ ko sigikafɔba mun kɛra an y'a ye k'a fɔ bon a kɛra hɛrɛ ye mais malgré ale tun tɛ kɛnɛ kan yala bɛ se ka mun de fɔ an ɲɛna. Bon pour que k'i jaabi i ko k'a kɛra hɛrɛ ye jɔn ma mais yanni n da ka s'o ma
Mais Premier ministre Diaby Fono. Parce que Premier ministre ko k'ale bɛna mun fɔ ko man di fanga mɔgɔw ye a man di fanga sénateur mɔgɔw ye. Mais lui-même ale tun bɛ majorité la o. N'i y'ale ɲininka bi a bɛ ka kuma minnu fɔ k'a to yen a t'olu fɔ. Donc ça veut dire que n'i bɛ majorité la i tɛ opposition ka kuma fɔ. N'i bɛ opposition la i tɛ majorité ka kuma fɔ. Mais l'essentiel est que bɛɛ kan ka kɛ Mali de fɛ. Ni don min na i ka majorité bɛ ka dérouter ka taa sira fɛ Mali tɛ sira min fɛ o don soit i bɛ walan sɛmɛ soit i bɛ tiɲɛ f'u ye. Ça c'est une position que tout le monde doit avoir. Mais maintenant pour que k'i jaabi i ko ko sigikafɔ in k'a kɛra hɛrɛ ye bon ne t'a dɔn a kɛra hɛrɛ ye mɔgɔ ma n ko n bɛ mun dɔn a sigikafɔ kɛra a sigikafɔ an de tun y'a ɲini mais a ma na format mun na an bɛ fɛ a ka na format mun na k'a fɔ ko Mali ko de bɛ taa fɔ c'est-à-dire mɔgɔ tɛ lajɛ fɛn wɛrɛ tɛ lajɛ fo Mali de bɛ lajɛ a bɛ taa fɔ alors que n'i ko k'i b'o kɛ maa o maa bɛ n'a la i bɛ condition de kɛ pour que a bɛɛ ka na o ka na Mali ko kuma de fɔ mais n'i taara i bɛ k'a sélectionner kuma minnu bɛ na fɔ a la a ka k'i ta ye i bɛ taa n'i ka jama ye i ka jama ka caya ni mɔgɔ wɛrɛw ta ye pour que ni fɛn fɔra a bɛ fɔ ko jama de y'a fɔ ka sɔrɔ e ka jama dɔrɔn de y'a fɔ olu la a tɛ ɲɛnabɔ o de la an ma sɔn ka taa donc n'i ko k'a kɛra hɛrɛ ye o ye mɔgɔ wɛrɛ ka hɛrɛ ye anw tɛ hɛrɛ. Monsieur Sego o kuma kelen o ɲininkali kelen an b'o tigi yɛrɛ fana na. Ne kɔni i m'a ye bɛɛ bɛnn'a la k'a fɔ ko sigikafɔ in diyagoya de don f'an ka sigi ka kuma jamana coronen don jamana bɛ niveau min na bi f'an k'an ka kɛlɛmisɛnmaninw bila kɛrɛfɛ an ka jamana lajɛ n'i y'a ye an bɛɛ bɛ jɔ bi jamana in de jɔlen don ni jamana jɔlen tɛ an tɛ don nin kuma caman in na o et puis n'i y'a jateminɛ chaque fois que ni groupe rébellion b'anw attaquer i b'a sɔrɔ an dama de donnen don ɲɔgɔn na n'an kolosonna ɲɔgɔn na dɔrɔn olu b'i profiter ka avancer donc jɛkafɔ in c'était obligatoire mais mun y'a tiɲɛ parce que premier ministre y'a fɔ sisan ka kuma kɔnɔ fiɲɛnin dɔw b'a la o fiɲɛnin ye min ye bɛnbaliyanin dɔw bɛ yen olu tun ka kan ka dilan ka fɛɛrɛ kɛ bɛɛ ka na kɛnɛ in kan u ye sema mɔgɔw nɛgɛn cogo min ka na n'olu ye u tun ka kan ka fɛɛrɛ kɛ opposition fana ka sɔn cogo bɛɛ la u ka na mais e ko mɔgɔw ka na sigi kuma na e taara ka taa o sigi bɛ organiser cogo min e kelen taara ka taa jɔ n'o ye ni maa saba in président kelen de y'o nommé a ma maa si ɲininka a sɔrɔla tuguni comité min bɛ organisation kɛ opposition foyi t'a la et ninnu bɛ n'u kɔnɔ ta k'u kɔnɔ jɛya cogo di u sen tɛ ko la u kɛra fiɲɛba de y'a la donc an b'an jija hali bi tɔn dɔ bɛ se ka sigi puisque décision taara o décision bɛ na appliquer yɔrɔ min président bɛ se hali bi ka opposition mɔgɔw gɛrɛ a la awa ɲaw wele aw tun tɛ yen parce que premier ministre ye kuma dɔ fɔ a ko kunu ye kunu ye ça veut dire min kɛra segi tɛ se ka k'o kan tuguni an bɛ avancer de donc u k'a lajɛ hali bi u bɛ se ka cadre wɛrɛ min sɔrɔ décision ninnu kɔnɔ n'u bɛ na appliquer ni opposition sen bɛ se ka don a la cogo min u sen ka don a la hali ni yɛlɛmali ni bɛ se ka don a la cogo min a ka kɛ jamana ka hɛrɛ sira kan dɔrɔn a ka fɛɛrɛ kɛ opposition ka don a la premier ministre ka kuma moi ne sɔnnen don o de a fan kan pan de parce que n y'a fɔ aw ka kuma kan yan n ko n tori ko k'an kan pan n y'o fɔ n y'a fɔ de n'a man pan a ma ɲi dɛ voilà ayiwa i da magara fɛn dɔ la sa barisabu ka da kan comme sema représentant ale tɛ nin kɛnɛ in kan sa nka a tun bɛ français kɔnɔ e da bɔra k'a fɔ ko gouvernement y'u nɛgɛn walasa u bɛ se ka sɔn ka taa sigi ka fɔ yen na ale dun y'a jira a y'a fɔ nanzarakan na maa si m'u nɛgɛn a jar'u yɛrɛ de ye fasoden ɲumanya yɛrɛ hokumu kɔsɔn ka taa sigi ka fɔ yen na mais a y'o min fɔ o tɛ sɔsɔlikan ye wa a ye nkalon de fɔ n y'o de fɔ a yɛrɛ ɲɛna yan k'i ye min fɔ tiɲɛ tɛ anw ye décrets ye ka dɔw kɛ commandants ye ka dɔw kɛ colonels ye a seginna tuguni a fɔra ko accord tɛ lajɛ fɛn na ko accord tɛ lajɛ dialogue la o de dun kɛra an da bɛna maga accord o de dun kɛra donc an bɛ se ka bisigi k'a fɔ u ka condition de remplir la o de y'a to u nana o faamuyana bon ne tun bɛ min fɛ président ka i jija ani opposition in ka baara kɛ i ka ni sema mɔgɔw bɛ baara la nka sema mɔgɔw ye maliyɛn de ye professeur maliyɛn u y'a jira kɛnɛ kan k'a fɔ k'u ye maliyɛn ye k'u ka maliyɛnya
o siga ka bɔ bɛɛ la malien do cogo min donc opposition fana ye malien ta kosɛbɛ donc a ye olu nɛgɛ cogo min a tun ka kan ka n'o fana ale ko nɛgɛ ni kan tɛ professeur i y'a faamu ayiwa an ka taa ɲɛfɛ premier ministre mara ayiwa an y'a jateminɛ k'a fɔ nin sigi ka fɔ ba in kɔni a wolola fɛn na sa a bɛ fɔ minnu ma ko recommandation nanzarakan na olu bɛ taa fo 100 bɔ ɲɔgɔn la a bɛ fɔ minnu ma fana ko laɲini ba 4 ni o ye résolution ye a fɔlɔ an banba o kan dɛ fɔlɔ ko ka kalafili ko ka o labɛn wasadenw ka kalafili ko o labɛn teliyala yani sankura mɛkalo nata cɛya ayiwa e yɛrɛ bolo o bɛ se ka sabati wa ne kɔni bolo an bɛ jɛmakan don bi n bɛ se k'a fɔ maa o maa n'i bɛ fɛ ka jamana marabolo ninnu k'u bila sen kan jamana kɔnɔdenw b'u yɛrɛ ye min kɔnɔ fo a ka kɛ sariya kan et puis a ka kɛ jamana kɔnɔdenw ka laɲini kan marabolo min yɛrɛ ye jamana kɔnɔdenw lapasaba fɔlɔ ye o ye wasadenw ka bulon ye wasaden 147 jamana kɔnɔdenw de b'u bolo sin u kelen bɛɛ ma o tɛ marabolo si la n'a nana ye k'a fɔ k'olu taara min kama u ka baara kɛ san 5 banna olu bɛ u nɔ la halisa ça veut dire que olu b'u nɔ la sira wɛrɛ kan u t'u nɔ la maliyɛnw ka ko la tuguni dɛ an bɛɛ jɛmakan don depuis siɲɛ fɔlɔ min na tɔnw welela k'a fɔ k'an b'a kɛ cogoya di wasadenw ka tuma min dir'u ma k'u ka baara kɛ n'o ye mandat ye o banna an b'a kɛ cogoya di ne y'a fɔ assemblée la n ko an ka kalafili an k'a bila sen kan sira o sira tɔ fɛn fɛn bɛ yen nin si t'an ka sariya sunba batoli ye assemblée constituante wo n b'a fɔ cogoya di prorogation nin bɛɛ ye an ka sariya sunba n'o ye constitution ye k'an sen da a kan kan ka daraki an ka kalafili organiser hali n'a tɛ se ka kɛ jamana bɛɛ kɔnɔ sa a kɛra yɔrɔ min na a ka kɛ présidentielle kɛra bɛɛ ɲɛna ye o kuma in ma don ba la parce que parti fɛn fɛn bɛ assemblée kɔnɔ u si ka fɛla tɛ fanga fanfɛla o fanga sinamaw fanfɛla o u bɛɛ jɛna ni prorogation ye bi sisan jamana kɔnɔdenw de ko ten an ka lajɛ sa an ka kalafili an ka bila sen kan a bɛ se ka lawaleya a bɛ se ka waleya n'i ko k'i bɛ jamana sariya sunba ka yɛlɛma dɔ la référendum o tɛ vote de ya e bɛ se k'i jɔ jɔn ma k'i bɛ référendum kɛ k'i tɛ se ka député sigi organiser ça veut dire que an tɛ jamana kelen kɔnɔ a bɛ se ka bila sen kan maintenant k'a fɔ k'a bɛ se ka kɛ yɔrɔ bɛɛ de la peut-être gɛlɛya dɔw de bɛ se ka don o la mais sisan a bɛ se ka bila sen kan an ka bila sen kan ka wasadenw sɔrɔ bulonba kɔnɔ minnu bɛ se ka kuma an tɔgɔ la ka sɔrɔ an y'u suganti an kɔni ka faamuyali la ni bɛnkan kumaba min kɛra n'o ye résolution ye nin man ka kɛ gɛlɛya ye nin man ka bila daga girinda la n ka faamuyali la. Monsieur Kani an bɛ fɛ k'i ɲininka mun na o kalafili mun n'a fɔra ko a ka kɛ yani mai kalo san mun bɛnale san kura mai kalo tile 2 ayiwa a bɛ se ka kɛ o ɲininkali kelen de sɛmɛnna monsieur le premier ministre la e yɛrɛ bolo est-ce que kalafili in bɛna se ka kɛ fanga sinamatɔn kɔ wa ɲininkali bɛ yen de ka kɛ fanga sinamatɔn kɔ si toutes les conditions sont réunies fanga sinamatɔn bɛ taa o mais o de tɛna réunir mais mun b'o jira e la non mun b'a yira ne na Kidali yɛrɛ tɛ minɛ fɔlɔ e bɛ élection kɛ cogo di ko Kidali tɛ i bolo i bɛ élection kɛ fan jumɛn Kidali t'i bolo mun wari yɛrɛ tɛ u ye wari bɛɛ dun jɔn ye wari bɛɛ dun minnu bɛ k'a gérer i bɛ k'a n'a ka mɔgɔw kɛ e bɛ fɛ mɔgɔ wɛrɛ jumɛn k'a dun mɔgɔ si bolo t'a la yala dalilu bɛ ne bolo k'a fɔ k'u ye wari dun toutes les caisses sont vides parce que bon n'i ko ko dalilu i bɛ fɛ ka taa trésor la sisan ka taa fɛn dɔ tirer ka na d'i ma o tɛna se ka kɛ mais e yɛrɛ b'a dɔn n'i ma tilela don i ka so c'est que nasɔngɔ ma don fɛn dɔ la c'est la même chose mais i bɛ fɛ de n ka na ni papier dɔ ye k'a yir'i la bon ko nin de ye dalilu ye o tɛ ye o mais bi bi na hali mɔgɔ min tɛ nin plateau in sanfɛ o b'a dɔn ko Mali wari bɛɛ dunna il y a même pas d'investissement en 2020 a tɛ yen wari ma dun cogo di nka mɔgɔw tɛ ka sa kɔngɔ la fɔlɔ dɛ mais mɔgɔw bɛ ka sa kɔngɔ la aw de tɛ ka sa kɔngɔ la parce que aw bɛ ka dumuni kɛ e tɛgɛ dalen b'o kisɛ kan k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ sa kɔngɔ non k'a fɔ ko n ye cas dɔ ye n bɛnna ni mun ye o tɛ o mais l'intelligence sert à quoi tu imagines que a bɛ kɛ de hali ni e tɛ d'accord
o famiyana professeur ayiwa an y'a jira k'a fɔ ko sema babusentigi mun tun b'an ka nin kɛnɛ in kan sa ale ma se ka a bamanankanlama kɔni a ma se ka o sɔrɔ wa ayiwa olu jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun de ye nin kalafili in lawaleyali la dɛ kalafili in ye diyagoya de ye n'i y'a mɛn n ye député ye dɔ de y'i kɛ député ye kosɛbɛ décret tɛ kɛ mɔgɔ kɛ député ye n y'a f'u ye yan k'a f'u ye hali aw ka tabali in kan n y'a fɔ dɔ ye yan n'i y'a mɛn député jamanadenw de b'i kɛ député u b'i sugandi de u b'i sugandi u b'i ta dɔ wɛrɛw kɛrɛfɛ e de ye ladiri ye danbe an b'i ta an b'i bila an ka kow ɲama min ka di n'i ye ni hakili b'a la ko ka ɲi jamanadenw ma i b'o k'an ye ma hakilima u b'u ta u b'o bila ye nka gafe y'a yira ko san 5 de don san 5 banna u y'a proroger san 5 banna u ye se b'u ye u y'u ka se ta diyagoya ka c'est-à-dire u b'u yɛrɛ de ye u tɛ jamanaden ye ne dun bɛ min dɔn n'i ɲinɛ n'i ju jɔn kɔ i labancogo b'i kamana gan n'i y'a mɛn fanga jamanadenw don an ka constitution kɔnɔ a b'a kɔnɔ ko fanga o fanga article 121 k'a bɛɛ jubaju a taara peuple de la donc ni législative ye diyagoya don a bɛ kɛ n'a man kɛ dɔrɔn foyi tɛ se ka bɛn u yɛrɛ bɛ maloya sa k'a fɔ ko députéw ka renouveler tuguni ce serait gênant sebe maa ye bi tɔ to mais n bɛ na kuma filanan dɔ la opposition ka taga o élection na opposition diyagoya don a bɛ taa o opposition bɛ taa o la n'u man taa o la mais an bɛ fɛn wɛrɛ miiri parce que anw ye opposition kɛ mandat prorogation in na a man bɛn maa si ma anw yɛrɛ miiri la ko opposition b'a fɔ ko non aw ye loi sɔsɔ wa anw t'a la mais opposition tugur'u kɔ o y'u lajigi kosɛbɛ o y'anw jatigɛ parce que anw jamanadenw anw jigi ye opposition de ye anw miiri la k'a fɔ an da tɛ se ka min fɔ olu de da b'a fɔ mais n'olu n'an sera o wari ko yɔrɔ ninnu ma n'olu yɛrɛ y'a tugu kɔ siran bɛ kɛ dɛ o ye sabanan fana bɛ yen sema mɔgɔw olu bɛ kumalajɔ tɔgɔ la u bɛ kuma u yɛrɛ tɔgɔ la u tɛ kuma population tɔgɔ la population juma y'u sigi n ko marifa de y'u sigi olu n'anw ka gouvernement bɛ sigi u bɛ sigi kun jumɛn na u bɛ jɔn représenter tubabuw k'o ma légitimité jumɛn b'u la a tɛ yen o sɔrɔla bɛnkan sɛbɛn mun bɛnkan sɛbɛn bɛnkan tɛ se k'o dilan o ka marifa ta k'i jɔ n'o ye o tuma tɛmɛna professeur non ma tɛmɛ u ye marifa bila parce que bon u ka kunnadiya bɛɛ u ka nin élection députation in kɛ n'u y'a kɛ au moins ni députéw bɔr'u la o na légitimité dɔ d'u ma mais n ko cɛ y'i kanto tabali kan yan ko non ko fo jamana ka tila jamana ka morcelle a ko non k'ale m'a fɔ nka wa n'i m'o fɔ ka ban i ye condition minnu fɔ condition tɛ nin na dɛ an ka élection bɛ kɛ de jamana ka élection ni gouvernement y'a décidé ko élection bɛ kɛ e seko t'a la anw seko t'a la anw ye citoyen de o ye ba jamanadenw ka jɔ k'u yɔrɔ monsieur Mara ayiwa bɛnkan filanan belebele n'a bɛ fɔ a ma ko résolution wa o fana bɛ tali kɛ kalatafili wɛrɛ de kan ayiwa kalatafili mun b'a jira k'a fɔ ko an kan k'an ka sariya sunba in an kan k'a bayɛlɛma ayiwa o fana na se ka kɛ yan o kuma in ye kuma gɛlɛmanba ye kosɛbɛ an kana ɲina 2017 kɔ 2017 président y'a ɲini ka sariya sunba yɛlɛma a ye min ye a ɲɛfɛ a yɛrɛ ye o faamu jamana kɔnɔdenw wulila k'u jɔ k'u ma sɔn a ma donc a laban kɛra a seginna kɔ o kɔrɔ ye min ye bi ni maa o maa bɔra k'i bɛ fɛ ka sariya sunba yɛlɛma n'o y'a sɔrɔ i m'a ɲɛbilali baara kɛ ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw k'a dɔn k'a kun ye min ye jamana ka nafa b'a la mais ko wɛrɛ tɛ a ka gɛlɛya ka kɛ dɛ nin yɔrɔ in sariya sunba bayɛlɛmali sigikafɔba ye o de kuma fɔ o fɛnɛ sariya sunba bayɛlɛmali mɔgɔ tɛ sɔrɔ jamana kɔnɔ mɔgɔ min b'a fɔ ko a man ka kɛ barisa an y'a ɲini k'a kɛ k'a sɔrɔ hali an ma don ni gɛlɛya ninnu kɔnɔ alifa ka taa n'a ɲinina a tɛ ka taa n'a ɲinina fɛn dɔw bɛ an ka sariya sunba kɔnɔ a tɛ se ka bila sen kan bi o a tɛ ka binni na bɛɛ y'a ye ko président mana dɛsɛ
maa min bɛna président nɔyɔrɔbila la o tigi ka kalafili président kalafili bila sen kan tile 45 kɔnɔ an bɛɛ ye k'o tɛ se ka kɛ voilà donc yɛlɛma dɔw kan ka don a la yɛlɛma ko tɛ a bɛ kɛ cogoya di ni jamana kɔnɔ denw bɛ jɛ n'a ye fɛɛrɛ jumɛn kan ka tigɛ ne bɛ n bama o yɔrɔ de kan mais dialogue ma don o yɔrɔ la o dialogue ko de ko an kɔni ka laɲini ye min ye jamana ɲɛma aw ka fɛɛrɛ tigɛ pour que ka bayɛlɛmali don an ka sariya sunba la mais jamana ɲɛma b'a dɔn n'a taara i k'a kan komi i kɛ ba falen kan a bɛ gɛlɛya bi dɛ je crois que ne kɔni b'a dɔn a b'o dɔn o de la ne ko n ko fɛn min don a kan ka bila sen kan a kan ka kɛ nka tuma de b'a la nka kɛcogo de fɛnɛ b'a la bon tuma in ni kɛcogo in o bɛ dilan de wa o tɛ dilan maa minnu ni jamana kɔnɔdenw ɲɛ b'u la ni jamana kɔnɔdenw b'u yɛrɛ y'u la n'o ye politiki tɔnw ye n'o ye tɔn wɛrɛw ye o bɛ dilan ni olu de ye dɛ olu de kan k'o de faamu ka baara kɛ n'a ye n bɛna kuma filanan min fɔ nin yɔrɔ fɛn na bɛnkanba 4 ninnu k'a fɔ ko dɔ ka bon ni dɔ ye o tɛ nin bɛnkan ninnu bɛɛ u bɛɛ ka kan hali ni kelen ye numéro 1 kelen ye numéro 2 ye o kɔrɔ tɛ ko fɔ fɔlɔ de ka kɛ yanni filanan ka kɛ ou bien fɔ filanan de ka kɛ yanni sabanan ka kɛ ayi nin 4 bɛɛ ye bɛnkanw ye maintenant minnu b'a baara kɛ olu de kan ka lajɛ sa an b'a daminɛ ni jumɛn ye an bɛ taa sira jumɛn fɛ pour que u bɛɛ ka waleya tuma dɔ la. Ayiwa monsieur Kane an y'a jateminɛ k'a fɔ ko 2017 kɔnɔ sa bɛɛ hakili bɛ ko an tɛ a banna bɛɛ hakili b'o la ayiwa ni bɛnkan filanan mun ka gɛlɛn an bɛɛ ma n'o ye ka an ka sariya sunba in ka a bayɛlɛma ne ko aw mun ye fanga sinamatɔnw ye aw na sɔn a ba ka yɛlɛma i bɛ ka tile la wa. Bon n'i ko i bɛ ka tile c'est comme si ni an bɛ ka i bɛ ka de bali k'a yɛlɛma. C'est-à-dire, on te soit élément parce que conditions m'ont réuni. Alissa. Conditions m'ont réuni. Mais pour te dire d'ailleurs que déjà, à élément boulot. Comment tu mets? Non, ils ont déjà la révision constitutionnelle. Ils veulent juste. La forte donc voilà. Ou bien il y a les malins mounouké. Ou bien qu'il y a un document banal. Maintenant, ou bien Fédéron, que peuple à Kafoko bon, en tant que référendum, le peuple a légitimé. Sinon, lui a quelque bon. N'o de don sigi ka fɔ ba ye kun b'a la mara ale bɛ kuma la cogo min na n'o de kun don sigi ka mɔgɔw dalajɛ ka kuma ale ka hakilinata ye nin ye n'o kun ye tiɲɛ ye sigi ka fɔ ye o tuma président b'a la wa o tuma président bɔra ka kuma Jeune Afrique la o e m'o kuma mɛn an tɛmɛn'o kan o mais o fana kɛra de parce que monsieur Kane a ka problème de nin ye o fana kɛra de a b'a basé journaux kan non journaux tɛ o il a parlé non a ka kuma de don si n'ale ka kuma tɛ a bɛ journaux nu attaqué o a y'a fɔ Jeune Afrique y'a fɔ ale de y'a fɔ min ka kuma fɔra n'a ma fɔ o ye Soumaïla u ye mun d'a la a y'u attaqué u ye mun fɔ a bɛɛ y'a mɛn problème ye mun ye a y'a fɔ de et ça c'est une formalisation dialogue in kana ni dialogue ye o ye de parce que a bɛ ka dicté u kun de o a ye taa ni parce que aw ka fanga sinamatɔ ye mun fɔ aw bɛ taa n'a ye jamanadenw bɛ don a kɔnɔ mun ka d'aw ye aw b'a kɛ bon an ka kegun u nana n'a ye format mun na an tɛ sɔn o ma parce que n'a ma kɛ an ni u bɛ se ka a ɲɛnabɔ cogo min n'o format tɛ an tɛ don a la c'est pour ça que an ma don an tɛ saga mɔnɛ o c'est ça la réalité c'est pas parce que an de dialogue ɲini o mais n'i y'a ye u nana ni dialogue ye u nana n'a ye format mun na an ma don on est responsable. C'est ça la réalité. Mara, an bɛ segin ma sa Jeni ka kuma di an ka professeur ma bari sabu ka d'a kan ni ale bɛ ka kuma cogo min na aw taara sigi ka fɔ yen na aw taara sigi ka fɔ yen na k'a dɔn k'a fɔ ko kow bɛɛ labɛnnen don n'o de kun don kun b'a la aw fɛ yan. N bɛna Kane jaabi o la ne ni fanga sinamatɔn FSD ɲɛmaaw ye baro kɛ télévision dɔw la min tɛ aw ka télévision ye. Monsieur Mara ko FD kɛra fila ye dɛ. Awɔ mais minnu ye ne yɛrɛ bolo sɛbɛ yɛrɛ la dɔgɔyama tɛ fan dɔw ma mais ne yɛrɛ bolo minnu ye fanga sinamatɔn yɛrɛ yɛrɛ ye olu ye Kane bɛ kumana minnu tɔgɔ la ni minnu ka ɲɛmaa ye Soumaïla ye ne bolo olu de ye fanga sinamatɔn yɛrɛ yɛrɛ ye wa fanga bɛ olu de fɛnɛ na siga foyi t'a la o tɛ discuter élection ta dɔrɔn kalafiliw ta dɔrɔn i k'a lajɛ min ye min sɔrɔ bɛɛ b'a dɔn ne ye min f'u ye n ko anw ye sigikafɔ in depuis a daminɛ anw donna la fo bi o y'a sɔrɔ an ma se phase nationale la
la kunche lama ya maso mama yaso anye commune ka anye cercle ke ne minye fanga akilina damado be hatun kadi fanga ye ko ka ke to amna jamana kono ndo yo goshi ka boy mena misali damado di misali fol mi o dialogue re to koy ni tu es ce que fanga ye dialogue into meke dialogue politique inclusif mais anye ben la jefolo mi ke ko ka sigia fo nyana boli gafe ka kuma ka no atelier de validation des termes de référencier jamana kono ndo ko Mali problème te politique ko dronye Mali problème yi fenwore o fura ni kene kile donc ameni ke dialogue national de jamana ku nganko de do politique ku nganko te fanga sona oma sino tutu ka lanyini de fanga ka lanyini fenen tunte ka accord pour la paix issu du processus d'Alger na be fama ko accord d'Alger ni tu sais que fanga ye kuma tunte ka kanere kuma tumeke abe blase nganchoya na jona kuma tumeko kan parce que gafe follow minana ore tumakono ko accord ni waliali jona kanga kumoka mais anduna sal kono moko ko e accord mi anta fe aba fo to de kanga walia ame kuma accord ni de kan follow est ce que an jena na ya ma jena na ma jena ya be yelema na yelema rap mamna amba walia ngode nana ni benga kuma banye ka fo ko ka accord yelema donc a nyefuye o yoro fene ango tien fo nyoy doni fanga ka lanyini be ma sabati de ni fanga ka lanyini be nu sabati da an tuté sigi ni kenenga parce que ala on yoro tuteta dialogue national là on tuteta sigi ka fo famiana o yoro ka fo famiali ka do yoro professeur Sissoko awa ameka kuma fe mun ka mumbe ereka domaine kono sa sharia anga sharia sumbain ka abayelema ne ko obese ka sera soro chugo jume jani anga jamana nyema ka ni manda flana yereka ban barsa buka daka aywa ube kunyala nyini koi premier ministre ya fo chugo muna depuis alpha atete be ya nyini kanga saria sumbai ka ba elema ma hima se kake anase ka sera soro amma se kake pourtant gafe mindo be de jera kake o gafe inde bambo nyona kanje kanke kulu kelenye na be fo ma malien kanka sigi dia fama uni c'est la sigi jamana deunche ku chela kana minka kanka minke ku bela be bo na fora ka fo ayorodo na korola ayorodo te kanka barake jagwa do be yele make mais ni ba yele ma premier ministre ya fa ka kuma kono ke chuko de bala ke tuma de bala ke kunde bala ak amba bibi minna nere ma don nubi jo malien ma chugo di kanga gafe yeleme sordasi ube sala dongodo iti se ka bo mufti katagaw iti se ka bo mufti kata sevare iti se ka bo malla kibe do Burkina dongodo ma ube sa constitution ire dunya fa nga gafe ire yafo mbe yelema nka nini mbe jamana kono nti yeleme ubu sago keke komo ye mandaw yeleme ubisega na men ngeleni nentolu bulude donc ambe wakati minabi gafe yere ko kata yeleme ame wakati ni munaga ambe wakati minabi Mali kidal floy ate Mali bulu anga sema gafe dunya yira ka anga sema moko koni be ka jira ka foko ulu koni sonemba mangine ngasa ko muna ko administration te segane so basiu nabe Mali bulu est-ce que wulu de kakanga ordre daum nenu ya muyena ni citoyenneté donc ne bulu ni nani jo malien ma conditionna ku gafe yeleme yu doyade ikakanga bara minke anga Mali uya a be chugoni minna 1,204,021 km² au bas bla ou chugode la ou ka bara yo de folay restaurer l'autorité de l'état ou de kuma folay flana aw be muyele mala munu may minu may awa no minu may te yeleme de o ni marfatigi nu sigira condition minna ou ba fait ko condition de rempli ou bi se ka minke loi la ou yo beke ou ye code électoral yeleme jamana farafrali ou yo ke
fɛnw bɛ organiser cogo min loi bɛ se ka fɛn o fɛn ka ni décret u y'o bɛɛ kɛ mun tor'u ye sisan jamana farali ani jamana ka ko ka Sénat dilan an bɛ mun kɛ Sénat la assemblée yɛrɛ b'an tɔɔrɔ la fɔlɔ kuma tɛ ko Sénat an bɛ mun kɛ Sénat mais premier ministre ka kuma b'a jira k'a fɔ ko laɲiniw de don Sénat ye fédéralisme de ta ye laɲiniw de don minnu b'a jira k'a fɔ ko an ka sariya sunba in kan ka bayɛlɛma o kuma i b'o organiser ni constitution in ka yɛlɛma n'a ma yɛlɛmɛ a filɛ min fɔra cour des comptes ka yɛlɛmali ko min fɔra n'a y'o papier bila hali sini maliyɛn bɛɛ b'a voter mais k'u b'i profiter o de la k'o yanga o kɔfɛ u b'i dogo k'u bɛ dɔ wɛrɛw don o kɔrɔ o faamuyana donc n bɛ min f'i ye n ye filanan de f'i ye mun bɛ yɛlɛmɛ u b'a fɛ ka accord Sénat ani régionalisation région bɛɛ k'i yɛrɛ ta ni région bɛɛ dun y'a yɛrɛ ta jamana bɛ to jɔn bolo et puis régionalisation n'i ye Espagne lajɛ ani Italie i b'a sɔrɔ région fila région kelen o de murutilen don u y'o lakori k'o bila a yɛrɛ ma a k'a lakori ka pouvoir dɔɔni d'a ma Italie région fila saba u y'olu fana bila k'u lakori bon a y'aw yɛrɛ ta u ka nin kɛ mais aw bɛ Italie kɔnɔ mais Mali ko de ko ka Mali bɛɛ régionaliser région bɛɛ b'a yɛrɛ ta u yɛrɛ ka kuma ko fanga seginna so jamana cira kɛ an t'a la an y'o de f'u ye donc o de y'a kun ye e bɛ ka professeur e bɛ ka kuma jɔn de tɔgɔ la citoyen tɔgɔ e m'a fɔ ko ne ye citoyen de ye awɔ e bɛ ka kuma citoyen de tɔgɔ la min bɛ citoyen kɔnɔ e tɛ parti la ne tɛ parti la i tɛ fanga sigi fɛ association tɛ fanga ni yɔrɔbatigiw fɛ n tɛ maa si fɛ n ka jamana n bɛ sa jamana in nɔfɛ a faamuyana min bɛ jamana in fɛ ne b'i fɛ n'i tɛ jamana in fɛ ne t'i fɛ wa i bɛ se k'an faga de mais n'i ko i bɛ taa ni jamana in contre la ne da b'a fɔ i ni ce mais monsieur Mara komi i yɛrɛ bɛ yan kɛnɛ kan m'an y'a ye k'a fɔ monsieur Sissoco da magara Sénat ko la ko a bɛ na ni farafarali ye bon maintenant e min bɛ wariko in fɛn na IMOA o y'a ɲɛ ko section cour des comptes mais an b'a ye jamana caman na la Côte d'Ivoire le Burkina ani jamana dɔ bɛ olu y'u ka Sénat kɛ bon mais o bɛɛ kɛra bon cour des comptes an ma se mais comme e yɛrɛ bɛ a domaine kan mun yɛrɛ lu bɛ o juste Cour des comptes b'o jamana bɛɛ kɔnɔ dɛ o jamanaw bɛɛ y'u ka Cour des comptes sigi anw de dɛsɛlen bɛ k'an ta sigi mun na barisa an y'an ka sariya sunba dilan tuma min na o tuma y'a sɔrɔ anw ka sariya tigɛba tɔn kumaba n'o ye Cour suprême ye Cour des comptes ye o bolofara dɔ ye comme bi donc o de la anw ye Cour suprême kɛ fanga bolofara dɔ ye n'o ye institution ye k'a sɔrɔ Cour des comptes in b'a kɔnɔ UEMOA nana anw ka sariya sunba kɔfɛ 1994 k'a fɔ ko Cour des comptes ka sigi jamana bɛɛ kɔnɔ a kana kɛ fanga bolofara foyi ye a ka k'a danna donc depuis o tuma la wajibi de don anw bolo k'o bila sen kan o bayɛlɛmali maa caman maa t'o contrôle la o komi professeur y'a fɔ cogoya min na maa caman de bɛ siga est-ce que ɲɛmaaw tɛna u dogo o bayɛlɛmali kɔfɛ ka fɛn dɔw wɛrɛ don a la min na ma kan n'i ye misali ta 2017 o siga b'e la non 2017 ta o kɛra fɛn kɛnɛkanko ye et puis o kɛra misali ye bɛɛ bolo yɛlɛma dɔw donna an ka fanga an ka sariya sunba la minnu tun man kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka dɔ fara président ka fanga kan bi bi in na président fanga min b'a bolo n'i ko k'i bɛna dɔ fara o kan président bɛ sɔn ka tɛmɛ président la a bɛ kɛ fɛn wɛrɛ ye donc mɔgɔ dɔw bɛ yen a bɛ se ka kɛ sikasika b'olu la o de la ne y'a fɔ n ko sariya sunba yɛlɛmali maa caman tɛ se k'a fɔ ko u t'o fɛ mais a bɛ kɛ cogoya di i bɛna jamana kɔnɔdenw ladɔnya n'a ye cogoya di yɛlɛma jumɛn bɛna se ka don a la ni mɔgɔw bɛ jɛ ni o ye a bɛ préparer de o nin ye politiki baara de ye fɛn min ye politiki baara ye o bɛ bila sen kan de dɛ n'i giri basara k'i b'a kɛ cogoya dɔ la i bɛ segin kɔ o yɔrɔ in o de ye a kuma yɛrɛ koloma yɔrɔ ye n ka faamuyali la o faamuyana monsieur Mara an bɛ wagati bɛ ɲini ka na an t'an tɛgɛ masa bari sabu ka d'a kan ale a ka teli kojugu heure kelen dɔrɔn de b'an bolo wa an bɛ don bɛnkan sabananba in an bɛ don o kɔnɔ sa ni o bɛ tali kɛ lakana kan lakana o ni mara ka segin so mara ka segin fan bɛɛ Mali fan bɛɛ k'a ta Kayila fo Kidal ayiwa o bɛ se ka sira sɔrɔ cogo jumɛn nin sigikafɔ in kɔfɛ monsieur Kani bon mara ka sigi
Fambé, Sigafouina. Heureusement que c'est le président qui chapeaute, mais allez, pardon. Non, c'est la réalité. C'est-à-dire, en te tient pas, comme étant dit Galon. C'est-à-dire qu'à fin de le dialogue national, ce n'est pas fait pour régler les problèmes. Ils ont sauté l'école. Ils ont sauté les revendications syndicales. Voilà. Bon, tout le sens d'autre. Les revendications syndicales, c'est quoi? Kala, ou Yopan, au moins qu'il y a dialogue là. Les revendications syndicales, syndicats, la façon. Ou Yopan, ou centre Kokuma, au moins qu'il y a dialogue là. Corruption, au moins qu'il y a dialogue là. Donc, dialogue, ce n'est pas fait pour régler les problèmes des Maliens. Où il y a d'abord des révisions constitutionnelles liées. C'est-à-dire que ça Sumba élément. Où il y a d'abord des Kama. Non, en fait, nous on a les preuves. Voilà. Non, bon, Mara va faire un argument. Parce que, pardon, mais Mara, le fait que Mara est centré là. Comme centré, il était mal là, mais Mara est des centrés de là. Mais moi, il y a un centré. Non, rien faux. Rien faux. Donc, aller les centrés de l'enfant. Maintenant, le problème, c'est que ate président ka fait soso tumabe aba fo bon mbolo abina nike il sait très bien qu'attaque parce qu'il y en a barake président et kuma mun fo ka wuli ale ba chamando donc on est sur des faits comme nous kera ka teme président te kuma kan bato président o mo mun fa marfa de dalé me président ko la marfa chamande Francisca marfa ba ko la nous lui mun fo ale jagwalendo hali sini n'a fɔra ko ka Mali bɛ tura kun kan u ye mun fɔ a b'a kɛ sema mɔgɔw a tɛ k'a bolo d'u ma foyi la ni Faransi tɛ mais ko i bɛ k'a ko k'ale tɛ négocier rebelle fɛ ale bɛ mun fɔ ninnu ye ni Faransi tɛ mais ça il faut que les gens le sachent et que les gens aient le courage k'a fɔ awɔ an b'a fɔ todunkan na il faut que mɔgɔw ka courage sɔrɔ ka o kuma ninnu fɔ mɔgɔw t'olu kuma ninnu de fɔ olu kumaw ye tiɲɛw de a bɛ ɲɛ kan c'est-à-dire mɔgɔ min tɛ rebelle fɛ mɔgɔ min ko ko kana kuma rebelle fɛ n'i y'a ye bi ale de bɛ wele ka taa n'u ye Kuluba a bɛ waribaw d'u ma dialogue in na a fɔra ko 100 millions d'u ma an m'o kuma fɔ a fɔra ko u y'a sɔsɔ kɛnɛ kan u b'a sɔsɔ non an tɛ se ka na n'o preuve ye yan u b'a sɔsɔ mais e yɛrɛ kɔni b'a dɔn n'i ban fɛn dɔ ma ni fɛn dɔ ma k'i ye i tɛ na mais a y'o sɔsɔ mais a ko ils ont suspendu i y'o kɔni mɛn pourquoi suspendre et revenir c'est parce que fɛn dɔ de kɛr'u ye o bɛ kɛnɛ kan hali ni i tɛ secret de Dieu la k'a dɔn ko mun kɛr'u ye hali ni t'o dɔn i b'a dɔn fɛn dɔ de kɛr'u ye. c'est quand ne bɛ kuma b'a fɔ dɛ. non mais c'est la réalité. an ka taa ɲɛfɛ sa an ka taa ɲɛfɛ professeur. f'an ka so tiɲɛw de ma o. i tilala i tilala i ka kuma la. professeur ayiwa ka lakana sabati mara ka segin so o bɛ se ka sɔrɔ ni sira jumɛn ye. bɛnkan sabanan belebeleba in b'o de kan. accord de bɛ lajɛ. an da bɛna maga accord fana la sisan. accord in de bɛ lajɛ. Ni man di Mali denw ye n'u miirila k'a ma ɲi u ka jamana ma olu bɛɛ b'a la gouvernement b'a yira rebelliw la anw se ye min ye ko in na anw y'o kɛ nka an se tɛ nin ye jamana denw ye an tɛ se ka fɛn k'o la an y'a ŋaniya yira gouvernement y'a ŋaniya ɲuman bɛɛ yira nin ko in na mais digi da ye dɛnɛ ye dɛ pour que an ka se ne kan tɔgɔma ka bɔ Kayi ka taa Mopti an ka yala an ka hɛrɛ sɔrɔ accord in de bɛ bɔ yen ka rebelliw place yir'u la communauté internationale ni an k'u fɛsɛfɛsɛ n y'o de fɔ an ka plainte kɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ u kɔ an k'u lase jamanabaw ma critiquer jamanaba minnu bɛ yen e m'a ye silamɛw ye Birimani lase ye wa CPI la ko parce que k'a bɛ silamɛw tɔɔrɔ la ni min b'an ka jamanaw tɔɔrɔ la Burkina, Niger, Mali an bɛ fara ɲɔgɔn kan minnu ye droit kalan u bɛ plaintew dilan rebelliw wo min b'u kɔ o u kɔminɛbagaw o an ka taa n'u bɛɛ ye k'u bɛɛ labɔ kɛnɛ ma ninnu tɛ a bila koyi professeur an tɛ hɛrɛ sɔrɔ tan dɛ diɲɛ seleke naani tɔnba n'an k'a ma ko ONU e bɛ k'a fɔ ko an ka ninnu bɛɛ to yen a tɛ se ka taa olu kɔ o a gɛlɛyara cogo o cogo an b'an ɲɛsin jɔn de ma mais ONU mɔgɔw filɛ nin ye ONU mɔgɔw da b'a la o ayi n m'a fɔ ko ONU mɔgɔw da t'a la ONU mɔgɔw diyagoya don olu ka droit international appliqué o droit international bɔra ONU de la ONU tɛ se k'a yɛrɛ ka fasa droit sɔsɔ ONU ka droit la n'an y'o ta mais gouvernement ni ninnu tɛ sigi ko bɛ papier signé jamanadenw don min ka di gouvernement ye o de bɛ kɛ jamana kɔnɔ gouvernement yi élection banna koyi IBK de ye président a ka gouvernement c'est légal c'est légitime o faamuyana min ka d'a ye bi a
a b'o kɛ jamanadenw b'a tugu a kɔ a filɛ nin ye sisan fɛnkɛ ko in min kɛra Macron y'a weleli min kɛ jamanaden bɛɛ ma wuli an man kɛ kulu kelen ye fanga o jamanadenw an bɛɛ man kɛ kulu kelen ye chaque fois que ni IBK bɛ jamanadenw kɔ a ye décision ta o kɔnɔ o b'a kɔrɔta de o t'a dɔgɔya nka a m'a fɔ k'a tɛ taa Macron ka weleli jaabi dɛ o b'a kɔrɔta de o b'a dɔgɔya o t'a dɔgɔya a m'a fɔ k'a tɛ taa dɛ non mais a tɛ taa mais a ye jamanadenw ye kuma minnu fɔ a jɛra n'a ye a sɔn n'a ma jamanadenw jumɛn mais maliyɛnw min kɛra gafew kɔnɔ min fɔra radios la min yirala gɛrɛnw na a ko cayara dɛ donc chaque fois que président gouvernement ani jamanadenw tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo jamana bɛ yɛlɛ de maa si tɛ se k'an bɔ nin na f'an ka bɛn k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'an y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma mɔgɔ si tɛ se an na o faamuyana wagati bɛ ɲini mais n'u ka dɔgɔ i m'a ye Mali tun ye wagati bɛ k'i sɛnsɛn ka se jamana fɛn o fɛn filɛ Burkina Niger Mali Sénégal ninnu bɛɛ tun y'an ka dugu quartiers de an perdu Mali la yan olu de sigilen filɛ bi k'anw tɔnkɔrɔ Ala an tɛ miiri dɔɔni o faamuyana professeur o faamuyana ayiwa an ka wagati bɛ k'i sɛnsɛn ka se sa mara an bɛ fɛ ka mun dɔn sa bɛnkan naaninan belebeleba in ayiwa o fana bɛ kuma accord de kan sa bɛnkan sɛbɛn mun ayiwa ni bɛɛ ko fiɲɛ b'a la a kan ka se ka bayɛlɛma walasa bɛɛ bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ walasa Mali yɛrɛ bɛ se ka bɔ nin cogoya in na ne ko e yɛrɛ ka faamuyali la o fana na se ka sira sɔrɔ barisabu ka d'a kan sema mɔgɔw kɔni olu nana jɛ ka fɔ in na sa sigikafɔba in na sa o t'a jira ka fɔ olu i bɛna fɔ bɛnkan sɛbɛn in kɔnɔ a bɛ fɔ mun ma ko article 65 a y'a jira k'a fɔ ko n'aw bɛ fɛ k'a bayɛlɛma accord bayɛlɛma aw bɛ segin ka kuma walasa ka a parties réviser mun bɛ se ka bɛn aw ka fɔ ka bɛn kɛ o kan. Ne kɔni ka faamuyali la ni bɛnkan naaninan nin de ye peut-être bɛnkan ye jamana kɔnɔdenw bɛɛ b'u yɛrɛ ye min kɔnɔ. Parce que mana maliyɛnw ɲininka bi gafe in an ka jamana problème bɛɛ ye gafe in de tiɲɛ don o tiɲɛ tɛ mɔgɔ tɛ don o détail la mais bi bi in na maliyɛn ka position ye nin bon nin de ye bɛnkan ye bɛnkan min bɛ professeur ka kuma in a sɔn ji la an ka président n'o ye BK ye ale kan ka nin bɛnkan in de minɛ ka baara kɛ n'a ye jamana kɔnɔdenw ko an ye yamaruya d'i ma gafe in an ma jɛ n'a ye yɔrɔ o yɔrɔ la i ka taa i ka yɛlɛma don a la maintenant i ni minnu y'u bolo don gafe la i n'olu ka taa sigi ka kuma kan fɛn fɛn b'a kɔnɔ ni an ma jɛ n'a ye aw ka taa segi o bɛɛ kan donc n'ale y'o minɛ sisan ale bɛ état de kunna n'i ko état minnu bɛ kunnafoni di dogo la service de renseignement olu bɛ yen olu b'a dɔn kelen o kelen b'a kɔnɔ n'a ma ɲi ou bien ni mɔgɔw ma jɛn n'a ye olu bɛ se k'o bɛɛ fɔ minnu bɛ taa kuma ka taa yɛlɛma don gafe la nin tun tɛ gouvernement ka laɲini ye dɛ nin de fana b'a jira ko dialogue in ye sigikafɔ lakika ye nafa yera la o parce que gouvernement ka laɲini tun ye min ye gafe in an kana foyi lajɛ a la an ka taa waleya gouvernement ni président kelen k'a ye jamana kɔnɔdenw ma sɔn a ma de président pere ye kuma daminɛ fɔlɔ 22 septembre discours la ko yɛlɛma dɔ bɛ se ka don a la sinon président ka kuma caman bɛ yen ka tɛmɛ k'a fɔ k'an bɛ gafe in an b'a waleya de donc sisan jamana kɔnɔdenw y'u hakilinata di ni an bɛ démocratie de la président kan ka baara kɛ ni jamana kɔnɔdenw hakilina ye maintenant a bɛ taa sira jumɛn ni sira jumɛn fɛ ale k'o information ta wa n'a kɛra fɛnɛ a ka tila ka segin ka na k'a ɲɛfɔ jamana kɔnɔdenw ye aw ye ci min di yan n taara an ye yɛlɛma dɔ la yan fɛ jamana kɔnɔdenw b'a ye a ɲana wa a ma ɲa an fana an bɛ sɔrɔ k'o kuma fɔ ne kɔni ka faamuyali la ni bɛnkan in de b'a jira ko sigikafɔ in a ma kɛ gouvernement sago dɔrɔn ye a kɛra jamana kɔnɔdenw fana ka laɲini kɔnɔ o faamuyana ayiwa monsieur Kane an ka wagati bɛ ɲini ka ni i sɛnsɛn sa an bɛna miniti kelen di aw bɛɛ ma walasa ka kuma fɛn kan mun na aw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko sigikafɔba in datuguli senfɛ sa an ka jamana ɲɛmaakɔrɔ n'o ye ATT ale yera kɛnɛ kan ayiwa a diyara mɔgɔw ye a diyara maa caman ye nka ɲininkali wɛrɛw fana kɛra an ka limanaw fɛ minnu b'a jira k'a fɔ ayiwa an ka jamana ɲɛmaa minnu bɛ balo la ayiwa munna olu fana ma se ka y'a kɛnɛ kan walasa a ka se k'a fɔ ko sigikafɔ in kɛra damu yɛrɛ de ye. Bon o yɔrɔnin komi n y'a fɔ tubabukan na ATT ka nali ATT bɔra exil de la
ni ATT nana président ka lajɛli kɛnɛba bɛɛ il est obligé de partir hali n'a mandat ye o tɛ dialogue spécificité ye o ye de président bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni président y'a wele a bɛ na maintenant Alpha minnu bɛ yan pourquoi Alpha ma na il faut se poser des questions mais ne yɛrɛ moi particulièrement je n'ai pas compris parce que Alpha i ye mɔgɔ dɔw démarché u ka taa dialogue la mais je ne sais pas pourquoi ale yɛrɛ ma taa bon Moussa u ko ko Moussa banana cas de traitement na mais tout ça prouve que président mun bɛ yen mɔgɔ dɔw yɛrɛ tɛ fɛ ka gɛrɛ a la vu les pratiques qu'il fait i m'a fɔ moi c'est à dire hadamaden mɔgɔw tɛ i fɛngɛ fu mais président de la République il est au poste le plus important du Mali n'i y'a ye mɔgɔw bɛ k'u ban a la c'est k'a tɛ ka kow de kɛ mun kan ka taa jamanadenw ka sira fɛ sinon mɔgɔw b'u ban a la pourquoi. mais o fana t'a jira k'a fɔ ko bɛɛ banna la o. non bɛɛ tɛ o mais majorité de don bɛɛ tɛ o majorité de don sinon bɛɛ kɔni Karim bɛ ban a la o majorité de don c'est à dire i ka famille tɛ ban i la i ka mɔgɔ dɔw bɛ yen olu bɛ fɛn dɔw sɔrɔ. i baarakɛɲɔgɔn yɛrɛ tɛ ban i la. wa mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen minnu mago tɛ Mali la olu bɛ fɛn dɔw sɔrɔ olu tɛ ban i la mais jama mun bɛ taa jamana nɔfɛ olu bɛ ban i la parce que i tɛ ka jamana ko kɛ kuma y'o de o. i ni ce i ni baraji ayiwa professeur o ɲininkali kelen de bɛ tɛmɛ sɛmɛ i fana la sa ayiwa an y'a jateminɛ k'a fɔ ko ATT kɔni yera kɛnɛ kan ayiwa jɔnkunda ale ma ye clôture kɛnɛ kan nka ouverture la a tun bɛ yen nɔ ayiwa kuma bɛ ka munumunu Alpha de yɔrɔ sa ayiwa Alpha ma se ka ye kɛnɛ in kan ni Alpha kun yera hakili la laɲini caman kun na sabati dɛ bari sabu ka d'a kan an ka jɛmu fanga ye ale y'a sinsinbaga dɔ ye. yanni n ka olu jaabi n bɛ kuma kelen fɔ n bɛ segin a kan n delila fɔlɔ yan dialogue in kɛra dialogue in tun man kɛ IBK anw y'o de élu o de bɛ jɔ ale de ye responsable ye Mali territorial a bɛ f'o ma jamana a dugukolo ko jamana lakanali jamana ka indépendance ale de don dialogue a décision appliquera ale de don a décision ma appliqué ale de don jamanadenw y'ale de sugandi k'ale de élu k'a bila la k'a fɔ ko convention kɛra a man kɛ c'est inopérant il est lié par la constitution ATT maa ye a bɛ maliyɛn dɔn a bɛ Mali jamana dɔn a b'an danbe dɔn a bɛ laada dɔn o ye ATT kɛcogo ye ATT tɛ maadenni ye maa min n'a jɛra ATT bi jɔlen ye min b'i kɔnɔ a b'a dɔn a bada ma décision ta a b'a fɔ de an ka jɛ a ye karisa ɲininka a ko bɛɛ man terikɛ a ma jigilen don o y'ale kɛcogo ye Alpha fana kɛcogo ye nin ye Alpha ye wara de ale de ko sira kuma ko non n tɛ taa maliyɛnw aw hakili jagabɔ dɛ ni wara kun yera kɛnɛ kan o na se ka maa caman lasiran dɛ a tɛ taa kun min na ne tɛ n da don la puisque n t'a dɔn je respecte sa volonté mais Alpha ye wara ye ATT de ko a bɛ fɔ tubabukan na gestion consensuelle du pouvoir ATT de y'a dilan mais Alpha a y'a yira n na fana l'autorité de l'État Alpha jɔra n'o ye an bɛ fɛɛrɛ de kɛ faamaw k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kosɛbɛ an bɛ baara kɛ o de la mais k'a fɔ an bɛ na kuma fɔ ka nin lajaba ka nin kɛ tan aw de dun y'a sugandi a y'an bɛɛ mara yan o y'an b'a yɛrɛ dɔgɔya dɛ faama kɔrɔ o y'a jamanadenw de ye jamanadenw tɛ kɔrɔ dɛ awa an bɛ n'u bonya de f'u saya f'u saya i ni ce i ka nin kɔrɔfɔli jaabi ninnu la ayiwa kuma kuncɛ laban kɔni bɛ monsieur le premier ministre bolo sa ayiwa an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ e ni jamana ɲɛmaa ninnu a caman ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i ni ATT ye baara kɛ ayiwa i ni IBK yɛrɛ ye baara kɛ i kɛra IBK yɛrɛ ka premier ministre ye ayiwa hali Alpha fana n tɛ se ka o fɔ sa o na bɔ i yɛrɛ da sira dɔw fɛ aw ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ayiwa n'ale kun yera nin kɛnɛ kan yɔrɔ a kun na kɛ ko yangalenba ye sa dɛ. Siga foyi t'a la an bɛɛ tun ka laɲini ye u bɛɛ ka ye kɛnɛ kan i b'a dɔn Mali ye garijɛgɛ dɔ b'an bolo a tɛ jamana caman bolo Afrique an ka jamana tigi kɔrɔw caman bɛ o nin na fo 4 ni ma fili o man ca Afrique dɛ bon olu 4 ka ye kɛnɛ kelen kan bɛɛ ka laɲini don o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko karisa ye nin kɛ n ma sɔn a ma ou bien n sɔnna a ma dɛ min tɛmɛna o tɛmɛna o Maliyɛnw mago bɛ min na bi an k'an bolo di ɲɔgɔn ma donc olu minnu ye jamana mara dɔw ye ɲɔgɔn kɛlɛ kosɛbɛ olu ka ye kɛnɛ kelen kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma ne ka faamuyali la o ka ɲi jamana ma
ATT ga ye kene kan o yo sira dɔw ye halisa i bɛ ka continuer o baaraw fɛ ka se ka ninnu fara ɲɔgɔn kan ka se ka jamana kɔnɔdenw fara ɲɔgɔn kan a kana maa si den kɛrɛfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu ni mɔgɔw b'u yɛrɛ y'u la a ye mɔgɔ diya a ma mɔgɔ diya n bɛ segin a kan Soumaïla Cissé mɔgɔw caman b'u yɛrɛ y'a la i bɛ se ka k'a fɛ komi i tɛ se ka k'a fɛ mais o ye tiɲɛ ye a ka baara kɛ ni ninnu ye an kana ko kɛ maa ko ye an kana ko kɛ karisa den fɛ n fana n'a tɛ jɛ ka baara kɛ ni jamana ko don a t'i fɛ a b'i fɛ n'a ka se ka jɛ ka baara kɛ ka maaw fara ɲɔgɔn kan an mago b'o de la bi o kɔni ne ka kuma laban ye an y'o min dayɛlɛnnen ye ATT ka ye kɛnɛ in kan an ka dugawu kɛ ala k'o ɲɔgɔnna caman caya jamana kɔnɔ o de bɛ n bolo k'a fɔ an b'aw fo kosɛbɛ amina yarabi i ka nin weleli jaabi a diyara an ye fo k'a dama tɛmɛ an bɛ segin ka aw bɛɛ fo sa mɔgɔ minnu tun b'an bolokɔrɔ bi sa o ye Musa Mara ye président du parti Yɛlɛma ayiwa ale ye an ka premier ministre kɔrɔ fana ye sa i ni cɛ i ni baraji tuguni an bɛ tila ka foli kɛ maa ye mun tɔgɔ ko Isa Kane Isa i fana bɛ fo dante foli mun na e mun ye groupe d'action pour un Mali nouveau o ɲɛma danga ye i ni cɛ i ni baraji i ka nin weleli jaabi la an na ɲɔgɔn sɔrɔ kari wɛrɛ ka tila k'an da don fɛn wɛrɛ la minnu bɛ tali kɛ an ka jamanaba in kan ayiwa foli laban o bɛ sɛmɛ an ka professeur ba fana la sa ale mun ye malien tout court ye ale mun ye citoyen tout court ye ale mun bɛ deli ka kuma jamanadenw tɔgɔ la i fana kan ka fo dante foli mun na Mamadi Sisoko ayiwa Traoré kɛ folikan laban jumɛn de b'i bolo k'a ɲɛsin an ka limanaw ma jɛnɛ an ka nin jɛmukan in datugu ka chef fila filɛbaga bɛɛ fo ka invité fana bɛɛ fo ko o ni ce i yɛrɛ ni fo i yɛrɛ ni foli ka kan ayiwa an bɛ sɔrɔ k'a fɔ aw ɲɛna sa ko ala ka san wɛrɛ yira an bɛɛ la sa barisabu ka d'a kan an bɛ fin d'année de la sa aw bonne et heureuse année an b'a fɔ aw ɲɛna aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kɔnɔ k'an da don fɛnw na a bɛ fɔ minnu ma ko taga segin tɛ kuma mun na aw ni cɛw ni baraji. Yeah.